assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye bololabaarakɛlaw diɲɛ mɔgɔbatigiw jagokɛlaw walima kɛn yɛrɛ baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ. Ni ye Siraba Koumakan daminɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye jɛmukan in tɛ fɔ aw minnu kɔ an tɛ ɲinɛ an ka sponsor kɔ assurance lafiya olu minnu bɛ k'an dɛmɛ ni jɛmukan in baaraw la komi a b'a kalama wagati jan an ye lycéew tagali ani écolew tagali daminɛ ka da kan an ka hakili la écoleden caman de bɛ moto bɛ minnu bolo minnu bɛ bolimafɛnw na an ka wagatini mun ni an bɛ tɛmɛ o taani kɔnɔ a bɛ se k'a to u bɛ fɛn dɔw dɔn siraba sariyaw la u tun tɛ mun dɔn o de kama Cherifla télé ɲɛmaaw y'a kanu an ka to ka taa lycéew la walasa ka taa jɛmukan in kɛ yen nɔ bi an bɛ kalabankɔrɔ nɛrɛ kɔrɔ an bɛ Youchao la bi pour que ka se ka jɛmukan in labɛn ko jɛmukan in bɛ kɛ cogo min na lycéew la an ni lycéew ɲɛmɔgɔw bɛ dakurunya damadamani di an ma lycée in kan o kɔfɛ an bɛ u ka sketchiw lajɛ an yɛrɛ bɛ siraba sariya an bɛ dɔɔni mun dɔn a la an b'o ɲɛfɔ o kɔfɛ an bɛ ɲininkaliw ni jaabiliw kɛ kasidiw sɔrɔ ka kɛ o kɔfɛ. Ne promoteur d'école de école Mbambola tɔgɔ ko complexe scolaire Youchao jardin b'a la école fondamentale b'a la n'o école privée Youchao ye lycée fana b'a la lycée Comme Traoré ani centre professionnel Youchao bon ne ka école ninnu kɔni an bɛ Kalabankɔrɔ yan nɔ n'o b'a fɔ Nɛrɛkɔrɔ bon bi kɔni an bɛ yɔrɔ min na bi école ni bon mɔgɔ de bɛ se k'a fɔ ekɔlisomɔgɔw de bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ se ka n da don a la parce que n'i ye mɔgɔw kɔni ekɔlidenw ɲininka ani somɔgɔw ɲininka impression ɲuman b'u bolo a la ne kɔni an bɛ yan min na bi n'o ye n'a fɔ Siraba Koumakan ye n'a fɔ circulation routière mun na an b'a kɛ parce que n'i yɛrɛ ye Bamakɔ siraba lajɛ bi a kasara ka bɔ kojugu donc o la sa an ka denmisɛnw de hami b'an na fɔlɔ ka se maliden tɔw ma o kosɔn an y'a wele siɲɛ 2 hali n'an bɛ se san o san a kana an ka dɔ fɔ denmisɛnw ye ka dɔ fɔ Bamakɔkaw ka dɔ fɔ maliyɛnw ye pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na ka siraba kasara ye nɔgɔya Mali kɔnɔ bon ni y'an ka pourcentage kɔni n b'a fɔ fɔlɔ an ka cas de succès n'i y'a lajɛ ne ka ekɔliden dɔ 2 taara Amérique u taara yen nɔ généralement n b'a fɔ kuma la surunya la quoi u bɛ premier de la bon dɔw yɛrɛ tilala bɔ baara la yen nɔ sisan n'i ye Turki ta fana an ka ekɔliden caman bɛ yen bi in na u caman fana tilala o kɛra premier de ye Turki université 7 de la ka na yan san dɔ la ka na an fo yan ko parce que an ka ekɔliden dɔ bɛ ten kan u ka ekɔliso bɛɛ la yan nɔ n'i ye français fana lajɛ salon na sini an ka ekɔliden dɔ taara a kɛra excellence yan nɔ Mali la o taara yen awa n'i ye Tunisie lajɛ ou bien Algérie fana a tɛ ban parce que Maroc filɛ nin ye an ka ekɔliden dɔ bɛ a bɛ san 3 a tilala kabiri o université créé la a bɛ san 100 bɔ mɔgɔ min ye 19 sɔrɔ de moyenne a bɔra ne ka ekɔli dɔ de don donc diɲɛ fan 14 bɛɛ la faransi b'o cogo kelen na bon n'i y'an ka Mali fana lajɛ yan nɔ examen na san o san baki ani defu ani BT ninnu na ni ma kɛ fɔlɔ ye n bɛ kɛ filanan ye Kolokolo région kɔnɔ où je peux même dire que alors hali niveau national la kumakɛla min fɛ n bɛ vraiment foli kɛ aw ye fɔlɔ vraiment aw nana min a diyara n ye kosɛbɛ surtout an nana hukumu kɔnɔ n'o ye siraban kasara ye ne bɛ dugawu de kɛ vraiment pour que cogo min na ni an bɛ se ka nin émission in a bɛ se ka hakilila denmisɛnw ma pour que maliyɛnw an ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo an ka ɲɔgɔn bonya circulation na ka siraban kasara nɔgɔya n'i y'a ye a kɔtɔrɔ bɛ bɛɛ ka so kɔnɔ bi na donc école privée Youchao ye école ye min dayɛlɛnna depuis l'an 2000 donc an sigikun ye yan nɔ denmisɛnninw ka ɲɛtaga u ka kalan u ka kodɔn k'u lafaamuya
ka adamadenya taabolo ɲuman n'a sira ɲuman yir'u la jango bɛ se ka kɛ don dɔ mɔgɔ faamuyalen don dɔ mɔgɔbaw ye cogo min na. Bon aw ka nin émission ye également émission in ye émission ɲumanba ye initiative ɲuman don parce que a b'a to tiɲɛna denmisɛnninw bɛ bɔ fɛn caman kalama dɔw yɛrɛ t'a dɔn circulation routière ye fɛn fɛn ye. Donc an b'a daminɛ kabiri u bɛ première année na tuma min na fo ka taa se école-sobaw la k'u la faamuya panneau de signalisation la ka n'u bɛ sira tigɛ cogo minnu na pour que accident bɛ se ka nɔgɔya parce que bi Bamakɔ circulation ɲagaminen don dɛ. Mɔgɔ si tɛ code dɔn tugun bɛɛ b'i fili sira kan tentɔ sans chercher à comprendre. Bon o ye fɛn min ye min ma nɔgɔn quoi mais ni mɔgɔ ni fɛnw sera ka faamuya sɔrɔ a la ka mɔgɔw la faamuya la ne hakili la caman bɛ bɔ accident kɛta la. Prière à l'école. Oh divine école, arrache-moi à l'obscurité de l'ignorance pour me mettre sous la lumière de la connaissance et que je propage cette lumière partout dans le monde afin que d'autres ne se perdent pas dans l'obscurité. Prends mon cerveau pour me donner l'intelligence. Prends mon cœur pour me donner la passion pour la connaissance et fais de ma connaissance une arme redoutable, une arme de combat, le combat de la vie. Prends ma main pour guider mes pas. Donne à mes pas un chemin. Donne à mon chemin une destination et fais de cette destination une meilleure destination. La destination de la réussite d'une vie, la réussite de ma vie. Fais de ma vie une œuvre d'art. Fais de ma vie une source d'abondance, une source de richesse. Richesse pour moi-même, richesse pour tous les gens qui comptent sur moi. Toute ma vie, je t'en serai reconnaissante. Munyika sikuye jene kone kashiku kagele sabibi mo ubegasa demise ubegasa ko sabuke Siraba nkasaraye abika sikuma jene abisira kumba abika sikuma jene kodi kukacha awa die kukacha ukacha kone sira na die kafako die biba Abiba peo koni etira batama shauye kalira die maula kafoko die biba Abiba peo ne dogo jene chinye kumafo sabubi accident uchayara bingoni ju uchayara Siraba kasara uchayara ko sabuke accident juye hane sirana komi foli la se karamo ko aidarama komi foli la se Youchao tarawelema wale manina television Cherifla kodo anga foli bawe jama. Bonjour mesdames et messieurs, chers parents, chers enseignants, chers élèves. Je m'appelle Fatmata Sidibé, je suis en 11e sciences au complexe scolaire Youchao. Je suis devant vous ce matin pour vous présenter un poème que j'ai écrit. Poème. Sèche tes larmes, mon frère. Arrête de pleurer, frère. Oui, je parle de la science. Je te parle de cette science qui confronte l'homme à son destin, la mort. Quelle belle chose qu'est la sécurité. Quelle belle œuvre qu'est la vie. La vie de l'homme. La vie de l'homme. L'immortalité de l'âme. La sécurité routière. L'effet de signalisation. Oui, je hais la mort. Je hais cette mort qui enlève des pères, des mères et surtout la jeunesse. Oui, j'ai peur de mourir, mais pourtant, je défie la mort. Qui suis-je? Un innocent sans souci. Qui suis-je? Une jeunesse inconsciente. Sur une moto à toute allure ou sur le volant d'une voiture, téléphone en main, écouteurs aux oreilles. Pouvant à tout moment y laisser ma vie. Quel malheur, quel malheur.
que de corps gisant au sol, que de lamentations, que de frustrations. Quelle désolation pour cette jeunesse qui se tue à petit feu. Je suis triste pour la jeunesse. Je suis désolé pour le Mali. Pourquoi tant de souffrances? Pourquoi tant de morts? Pourquoi détruire ce don précieux qu'est la vie sur terre? Des morts tragiques, dramatiques, douloureuses et rapides. Des morts tragiques, douloureuses et dramatiques. Je vous pose la question. Ne vous aimez-vous pas? Certes, nul ne peut échapper à la mort. Mais faut-il la provoquer? Je vous demande. Posez-vous la question. Pourquoi des mesures de sécurité? Pourquoi les règles de vie? Pourquoi les faits de signalisation? Pourquoi les panneaux de signalisation? Pourquoi tout ça? Et vous saurez quoi faire ou quoi dire. Prenez conscience de leur importance. Appliquez-les dans la vie courante. Appliquez-les sur la circulation de la route. Et peut-être vous pouvez sauver cette jeunesse. Vous la jeunesse, vous qui êtes appelés à gouverner ce beau pays, le Mali, la vie ne tient qu'à un fil. Je t'aime, chérie, ne t'avance pas toi seul, mon amour. Ne ma fouille famille mamagani koina. Papa mouye moto sale ma casque sane. Faut moi de mettre par ni war beta ko do casque la. Ne wot na casque du 60 000 machine ko ni sa. Gafu albi makla. Mami ne makla fola go ibi jodon ne. Atela ne pereselenu. Iga shipusherele ne bilabia. Iba alama papu we moto nyunta ni mogai. No wan singa bebe ni koferi. Mamine, nange nyiningare. O malani ne papu nyengu ya lebela. Ko parce que dora abe moto nu ta kare kono, o nyengu ya dora ni bila. Na bora na ka moto ni ye boom boom boom. Allah. Bere be boka na la jetel ba ka moto mangakadi. Mami e ba kala mako maraji jaro ye ni matuka moto nu ta mote maraji jao. Ijo folo na ka kuma kele fiye na kabinisa. Yuri ga cheni frene afate so nga boni moto kata maraji kero la kabinisa te la ko fe ka spiratura gere. Oho. Ere seko to la ere gafu. Ya fanema neta masomo arafata kera bena ikante kabe moto nyunta fo sanfa na aja ta fo sangolo na neka fo itala e ma fo arafatwa neka bibente arafati esa ni won tenega mine no yere ke to gore tanto mami sigile netenia o mala yoro te frambia Ji mama, kam nata koro rila, mune no ko wati betemea. Kam nata koro ko mine no ko wati tebawa. Gafu ne dimo yoga woyo ere kam mine no ko sigile na niege. Mama wa, go ge wa mama. Netina fuile ke mama, ko ne kumbora mara shigero la ne kumna na nunu beke o. Ni e bora mara shigero la. E na nega mine no ko ku. E be kata mara shigero no mo lo lumnu ga dumuni nga mine no ko le ne kono. Au batara denu na mata maka ngamne no ko sanno ngayeke abado mi mala mama ne manya mega kuma defe kaka nga baraka baka foya na kamanya ni e mo beta ko yoro la ka duna ta bora tantoke moto claire babulo ayete maka clean di anno sa mami moto en clean di anno batara denu no to ko yoro e jahana me di yoro ri ne papa ko mera ne ba foya na afoya ke eni papa au bete kele ya e mami yo e gafo anaga papa au be kele nere mana na mirukulu bali e beta moto sangane di demsenu makaskitala o te ka tu yera fagaya mami emi yego tan flam écouteur digile le kulo kono ka sona me ko dama yerega abe boye mine ferale ne no batara den mami mungera papa ko mama yanga clim na kanta mara jigero la Koko klem na lawa alere moto samane rasa ayntoma e senata sabalde senata me moto sangadi ndoma ku ka tayorom kadue e buga klem nula o ma mune kera salongo ngome moto sangadi ndoma
k'e ta laluma bɔn fana bɛ gɛrɛ na ko kana moto san ka di dɔw ma dɛ u si ma se dɛ u sen tɛ fɛrɛ sɔrɔ nin bɛɛ jugu galon de ni moto san ka di dɔw ma e fana b'o kilo minnu la sabali Sɛnata sabali tilen di yan a taga di yan tilen taga di yan i teliya i ni ɲɛda i bolo ko falidenni wololen ɔ a ye taa fo yɔrɔ min ka dɛ ne ye jaa ala ye taa fo lahara. Merci papa an taara. Ala ni mana na miiri ka kalo 9 kɛ ka den wolo olu fa bɛ tila tuguni k'i neni ka don olu ma ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn an n'aw filaw b'a bɔ ɲɔgɔn na yen nɔ Kulubali e bɛ taa moto san ka di denmisɛnninw ma casque tɛ moto la o tɛ ka t'u yɛrɛ di fagali ma ye yan walahi a bɛ bɔ aw bɛɛ ye minɛ fɛrɛli la ne bɛ n ta to Ala ma. Mun de kɛra? Mama accident de kɛra mama. Ko accident de wa? Jɔn ye accident kɛ? Gafu ani mami. Mun ye ne denw sɔrɔ? Accident? Awɔ mobili de Gafu kunkolo fangɛrɛ wɔrɔ ka bɔ a la. Mami fana wolonfila kari la. Ne denw! Kulubali tɛ yan! Mun bɛ yan? Kulubali an denw mami ni Gafu Kulubali. Mami ni Gafu mun sɔrɔ kuma kɛ? Kulubali kan denw sara dɛ. Jɔn fɔ. Aw de y'a fɔ. Aw ne ye. U bɛ mun? Ambulance mɔgɔw nan'u ta ka taa n'u ye hospital di Mali la. Ne don i da de. Ne don. Makusa aw ta de mun bɛ? An sɔgɔma docteur su ninnu bɛ min? I hakili sigi cɛkɔrɔba Sumasa fɛ yan nɔ. Sumasa yan? Ayi Sumasa yan. Ɔ ko yan tɛ. Cɛkɔrɔba denmisɛnnin minnu ye accident kɛ olu de ko tɛ wa? Olu yɛrɛ de ko don. Ayi cɛkɔrɔba i hakili sigi u ma sa u bɛ balo la. Alhamdulilayi. Alhamdulilayi wa Kulubali. O ma fisa ni saya ye. U ma sa nka denmisɛnnin kelen mɛsi tun bɛ min kun na o kunkolo bu bɛɛ taara ka bɔ a la denmisɛnnin kelen o fana woro 2 bɛɛ kari la cɛmisɛnnin min tun bɛ ka moto boli n'u ye o bɛ koma la. N bɛ se k'u ye. O ka gɛlɛn dɔɔni nka i bɛ se k'i jɔ n bɛ taa docteur nɔfɛ ka na i sigi cɛkɔrɔba. Ne denw. Bintu an b'an kɔnɔ da la i ko min dɔgɔtɔrɔ ko k'a bɛ na ɲɔgɔn ye kɔfɛ e b'an kɔnɔ da la ye. Cɛkɔrɔba docteur nana aw bɛ se ka gɛrɛ. An sɔgɔma dɔgɔtɔrɔ. An b'an cɛ cɛkɔrɔba. Dɔgɔtɔrɔ ne denw. Cɛkɔrɔba i hakili sigi dɔw mansaw bɛ balo la. Awɔ mais denmusomanin 2 nin na kelen bɛ yen mɛsitigi o kunkolo golo bɛɛ de wulila ka na da fo yan fɛ. Bon kelen dɔ in o woro 2 bɛɛ de karila cɛkɔrɔba. Kulubali ne dun ye kasigi ko kuma in fɔ e ɲɛna n ka kasigi san ka di denmisɛnnin ninnu ma. O ma mun woro fana karila kasigi bɛ don o la. Bon o ta ma dan woro kali dɔrɔn fana ma dɛ. Écouteur de kun balannen n'a kulo la. Bon accident kelen écouteur nana da f'a kulo den kɔnɔna na. Mais cɛkɔrɔba na ne k'e ɲininka o est-ce que moto dabɔra mɔgɔ 3 de kama? Bon i den kun bɛ sifira 3 de la. Bon fɛnɛ casque yɛrɛ kun t'u kunkolo la écouteur balannen n'o kulo la. Cɛkɔrɔba n'i bɛ moto la ni écouteur b'i kulo la o est-ce que hali ni mɔgɔ min kɔfɛ n'o klaxon kɛ est-ce que i bɛna mankan mɛn wa? Bon cɛkɔrɔba ne kɔni bɛ kuma kelen f'i ye n'i bɛ moto san k'a di dɔw ma siɲɛ wɛrɛ kana ɲinɛ ka casque san k'a d'u ma dɛ. Docteur hali moto permis ne b'a ta k'a di dɔw ma nin na. Ko moto permis wa u yɛlɛntɔ tɛ moto yɛrɛ kan bilen nin y'a ko den bɛɛ de bannen ye sa. Docteur n bɛ se k'u ye. Ok infirmière taa n'u ye salle d'attente kɔnɔna la n yɛrɛ bɛ taa n ka patient dɔw la salle 12 kɔnɔna la. Accident ko in kɔni. Ne den accident. Chers parents, ceci est un message pour vous convaincre d'arrêter d'acheter des motos pour vos enfants qui n'ont pas encore eu l'âge de conduire des motos. Et même si après tout ça, vous vous sentez obligé de le faire, achetez-leur des casques. Et à vous, chers camarades, arrêtez de conduire en pleine vitesse sans raison. Merci.
C'était le complexe scolaire Youchao, dont le thème était basé sur la circulation rougeur. Dans le rôle suivant. Je me nomme Samou Damele, j'ai joué le rôle du docteur. Je me nomme Koulibaly Cheikh Namala, j'ai joué le rôle du père. Je m'appelle Djenabou Traoré, j'ai joué le rôle du maire. Je me nomme Bitou Guetta, je suis l'ami de Gafoué Mami. Je m'appelle Aminata Yalkoué, je joue le rôle de l'infirmière. Je m'appelle Fatmata Sanogo, je suis l'ami de Gafoué et Mami. Je m'appelle Madame Sissé, je joue le rôle de la fille. Panneau explique, en quelque cas, panneau expliqué, un micro segui. Tous les écoles d'Oma, au cas où il y a des femmes, voilà ça que il y a fait. Akera panneau, akera akilna do de baola mum se ka sababu ye ka mo blasira accident ko be no ga tum na absego akilna dama comme na ma yoro mu fana famu abe yiningali ka akera panneau yo akera circulation fengore absega yiningali ke anga dontani e muye ambe o jabi di awma o ko fe ne fana be kla ga yiningali doka awla ni munu ya sui kaski bi ano akol directeur e kaski do dama ambe kaski di oluma munu mana jabi nyuma soro donc ni yiningali munu be ni yoro munu ma famu émission jaranye ko jugu vraiment ni keleno ka ambere nyekorose bi circulation ko kumai ne ko ne ba suitele la erreur et puis j'encourage mbedem senu deli ou katoka laje c'est très important wallahi ou katoka laje erreur ni ya e dobe se ka bo circulation kasara la chogomna abebe soro ni ne fait. Nous tora ka nous suitele la kacha ala fait accident be nokoya quoi chama bare be boala ne be fait ki nyininga les panneaux d'interdiction là awo ifle niveau mnani non les bleus rouges voilà oyoro sabayin quoi munu be nyogon koro quoi iko oyoro ni nyefo doni e nyininga mu ke oye panneau d'interdiction ka bolo fara do do a fomunu ma panneau de stationnement arrêt interdit ango stationnement e jume nye bolma fe jom bora konon taranta do wakati na mena a fo de ma stationnement arrêt yibe bolma fe kono yi jo chi fitin do kama ka modo jigi walma ka modo ta a fo de ma arrêt maintenant ni panneau e répétition drone do abe kelene abeba ira ka foko joli kuntala jande balleno stationnement interdit amanga molma fen John yorola kataka to anga chila donc nimba ira ka fo stationnement interdit leno kadame panneau turora fo sira kumena tuma do la suku kono ipta so meri mo be yala nuye ika mobili jole ndro be nege do ala ni panneau no ipta so nimbe e maye walma ita do o de bato abisro donc ni stationnement interdit de fo ka foko bolma fen manga joli kuntala jankeya ni me are ni akra croix are faralendo aka okoro ko ni yoro la nga teme de joli franchiment ake ni yoro la kata pano tur yoro la fosira kumena amanga joli franchike donc nous afan ma pano so direction donc anya shine no yoro ma ko joli kuntala jama ake o yoro la ni yoro ekini molo ya enuma molo donc ni me pano nyama amanga joli kuntala jange donc nous stationnement interdiction panneau d'interdiction bolo fara de do avec arrêt stationnement de Bali ni terre kelembala au stationnement droit amsega arrêt mais ni terre flabala au stationnement arrêt de Kofo. J'espère que a famna. J'aimerais demander ici là ce panneau là. OK, aga yingali be panneau de danger de kan danger ko jugu panneau de ango absega ke jema e walma absega ke neramulama o temporaire jema o permanent. Donc, ni est danger quelconque de. Ako koni ni mbeno ikanga sira fara de ite sira fara mais ni anye panneau de danger droit amba soumeade parce que ale be kojugu mun foyena ni be vitesse de la se kana ni accident mais ni soumeade droit ateke ni accident donc ni mseka ke ibta soro barake yoro lo dabla le lo gitorona ben ni mobile baw de ka boli ka changa bla gitorona donc ni ale droit be soumeade mais ata fo ki ka sira bla Munumba ira kika sira bla oye ni interdit le no ba ira ko I baleno mais ni tare iki koloshi ni ay dro ibi suwa kadaga be fem fo ni na la vitesse o de se kana ni a accident ma roy neta
neta ye contribution de présentant bi fo kosobe vraiment ye mi fami ke ta jaranye kosobe circulation panneau doni akay ma nga Bamako tale mi faraka o ye anga ñogo bonya circulation na parce que Bamako ya c'est vrai mo taman ta don ni ka hakilaye abin fotel la kuma la ka radio la aka foka chaya nga ona tawota ambe mi faroka moto bolaw mobile bolaw anga ñogo bonya circulation na anga mu ñogo koro no kera taw bo accident na circulation na kuma ko de foka faraka. Moi, je crois que le gouvernement de ma politique là. Parce que moto non allé, moi tu t'as permis ta moto là. Hal n'a permis tu n'es parce que code de la route il a mal il veut t'avoir moto pour le tourner chef on y a permis ta kadima. Bon maintenant que personne n'a qu'à faire moto est accident qu'à beau bétail. Pourquoi moto tigu tata école de permis là ka kodu kalan comme mobile tigu ba kalan chuamina. Pourquoi gouvernement tout au jagoya mokoka? Parce que kasko fona flene sensibilisation à kainde mais dambala oui. Dambala de fanga so nyangni ma don la kasite mo kuna akamine akamoto kamina la akabwala. Maintenant, faut sensibilisation. Je me nomme Aïsta Guino, je fais la terminale sciences économiques. J'aimerais savoir, monsieur Amafo ici, 70 mètres carrés, différentes distances quoi. Mais guidon en OTK. Non, on n'a pas beaucoup, mais Bamako circulation à Ragele. Al ne a tout, Morodo Benado, en ignorant parce que on a l'impression que Ado veut faire un pan kamala. Foubel dimi koro ni sumara donné et pourtant on est nyinino pour que accident anora. C'est vrai à gelen kosebe ka distance de sécurité respectée mais elle vient avec toi là parce qu'à forêt et bah doit en afa bese edema donc elle vient avec toi là et be toto no. Mais lycée Youchao là pour que Siraba Koumakan Lycee haketo ben kan sali Allah Muhammad. Assurance et responsabilité civile ye benga sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛnko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ. Assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bololabaarakɛlaw diɲɛ magobatigiw jagokɛlaw walima kɛn yɛrɛ baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama. RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun. Assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye. Assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ.